Bi ye tarata ye juin kalo tile 30 san 2026 a b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati cogoya la aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen na bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma foli belebeleba ye aw ta ye kɛrɛnkɛrɛnnen sa an ka tunkarankɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen bɛ Espagne, Italie, France, Amérique, Allemagne o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. An bɛ bi kunnafoniya daminɛ ni AES wasadenw olu ka kɔrɔfɔw ye fɛn min ye AES wasadenw ye olu kɔni ye u kunda Burkina Faso jamana kɔni kan min ni Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔni ye u bisimila Mali, Niger ka taga se Burkina Faso wasadenw ma u bɛna fara ɲɔgɔn kan juillet kalo tile 29 in na ka na se fo bi juillet kalo tile 30 ma san 2026 laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka fɛn min ye parlement kura nataw ka se ka olu sigi sen kan AES jamanaw kɔni olu kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées juin kalo tile 27 san 2026 a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛw kɔni ye susuli kɔni ni ka o kɛ yɔrɔ saba la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sanfɛ pankurun kɔni o yɔrɔ saba dɔ bɛ tali kɛ Douanzan kan Douanzan ale bɛ Mopti mara la ani Welesebugu masurunya kɔni o la état major général des armées ale ka fɔ la ko an ka kɛlɛkɛcɛw ka nin susuli kɔni kɛra sababu ye sa ka se ka Banbaganciwale tigilamaw ka ɲɛma caman ni ka dankari olu ka bunahadamadenya la u dagayɔrɔw ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ ma u y'olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ bulukesikaw olu fɛ yen nɔ u kɔni kun kelen don ka fara ɲɔgɔnkan dɔ kɔni ni ka o kɛ o fara ɲɔgɔnkan in yɛrɛ kɔni o kɛra Welesebugu yɛrɛ kɔni o masurunya la u tun kelen don ni ka jan kɔni ka mugujugu jan kɔni ni ka o da an ka finitigilaka minnu kɔni bɛna ni taji ye ka bɔ dugu kɔnɔna ka na n'a ye an ka faba kɔnɔna la ala ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmajɔ kɔni ale sira ma u sera ka o mugujugu ninnu kɔni ni ka olu tiɲɛ ka bɔ yen k'a yira u la k'a fɔ ko fɛn min ye Banbaganciwale tigilama dɔw kɔni fɛnɛ kun kelen don ka Batuma kɛ u dagasigiyɔrɔ ye Batuma ale filɛ nin ye Mopti mara kɔni o la u ye o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ni ka olu fɛnɛ kɔni filenkolon ci ka a da kolon ci an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o état major général des armées a ye sɔnni sigi fɛn min kan o de ye k'a fɔ Banbaganciwale tigilama ninnu mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ don u nɔfɛ ni ka dankariw la jamana kɔnɔdenw ka fara finitigilakaw kan ka se ka o yɔrɔ kɔni ni ka o f'u ye u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ taa u nɔfɛ ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma u ka baara ɲɛdɔn ale sira kɔni o fɛ an bɛ taa Kucala marabolo ale kɔnɔna la Kucala marabolo ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Sise ale y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu kɔni dɔ bɛna fara ale kuntagala kɔni kan Kucala mara ale kɔnɔna la ni kalo o kelen ye a bɛna daminɛ juin kalo tile 29 ka taa se fo juillet kalo tile 28 na san 2026 hakililajiginna couvre-feu yɛrɛ kɔni a bɛ daminɛ su nɛgɛ kaɲa 10 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wagati min na an bɛna Moptikaw olu fɛ yen nɔ dɔ farala olu fɛnɛ ka couvre-feu ale kuntagala kan min ni bolonɔ bilala a sɛbɛn na juin kalo tile 29 san 2026 Mopti marabaw olu kɔni fɛ a yirala k'a fɔ couvre-feu yɛrɛ kɔni a bɛna a daminɛ fɛn min ye juillet kalo tile fɔlɔ ye ka taa kuncɛ juillet kalo tile 30 la san 2026 a bɛ daminɛ su nɛgɛ kaɲa 23 o wagati ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 o wagati ma hakililajiginna fɛn min ye couvre-feu yɛrɛ ye kɔni sa a yira k'a fɔ ni heure kofɔlen minnu kɔni ni ale fɔra a ma daga maa si ka ye ni heure kofɔlen kɔni ale la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko couvre-feu kɔni ale sigira Moptikaw olu fɛ yen nɔ kabi mɛn kalo tile 30 tɛmɛnen Kucala marabolo ɲɛma ni ale ye général de division Abdoulaye Sise ye ale ni a ka préfet ni o ye monsieur Kewu Ɲumanta ye
u farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda u ka bolimafɛn boli k'u bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na ka taa lajɛliw ni ka olu kɛ ni wagati in na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko fɛn min ye bolimafɛn sen filaw ye ka taa se sen sabaw ma olu lawuliw kɔni bɛ sen na ni o de ye ka plaquew kɔni kɛ bolimafɛn ninnu na walasa u bɛ se ka buguna tigɛ cogoya min na a taara lajɛ k'a fɔ ko baaraw kɔni olu bɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman kɔni olu la a ye ladilikan kɔni ni ka o kɛ ka ɲɛsin bolimafɛn bolilaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka nin ko in kɛ i kun kan ko ye k'a sababuya kɛ bolimafɛn bugunatigɛli a bɛ se ka kɛ sababu ye hali n'i ka bolimafɛn suɲɛna a bɛ se ka ye e teliya la ani tuguni sirabakan kasara fɛnɛ mana kɛ a ko olu bɛ se ka ɲɛdɔn teliyala cogoya min na a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn bolilaw la minnu n'olu kɔni ye nin ko in ni ka a ta bala ani ka tila tuguni ka tugu jamana ale ka hakilinaw kɔ. Orange Mali ye a ka cakɛla 151 minnu kɔni gɛn ka bɔ baara la min n'u m'u ka hakɛw kɔni ka o di u ma o maa ninnu kɔni Orange Mali kɔni ni ka a wele bɔgɔ jeninen kɔni o kan min ni o kun ye k'u ka kiiri jaabiw kɔni ni ka o di juin kalo tile 25 tɛmɛnen u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila juillet kalo tile 2 natɔla in kɔni o la. Faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko mɔgɔya danbe san o san olu kɔni bɛ jelidiba kɔni ni ka o kɛ ɲinanta kɔni o kɛra sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 segukaw olu fɛ yen nɔ o tun y'a ta ko o seginan de laɲini ye min ye o de ye ka se ka jeliw kɔni ni ka olu de ka maaw ni ka olu kisi u ye ɲinanta kɔni bonya kɔni ni ka a di ala ma hinɛna fɛn min ye an ka journal d'armée Sajo Kamara ye ni ale tun ye an ka minisiri min tun ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔladon koɲɛw olu kɔni ma ni ala ma hinɛna la ni ale kɔni tayana avril kalo tile 25 tɛmɛnen ka kɛ ni banbagaci wale tigilamaw ka bingani wale an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya ye. An ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sahana Takiyu ale tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛma kunu juin kalo tile 29 a datugura kaso la juin kalo tile 9 Takiyu ale yɛrɛ kɔni ye journal 22 septembre yɛrɛ kɔni o ɲɛma ye a minɛna k'a sababuya kɛ ko a ye kuma fɔ kuma minnu ni olu bɛ dankari jamana sariya jɔsenw kɔni olu la a ka kiiriw kɔni olu bolodalen don ka juillet kalo tile 27 natɔ kɔni o ma kɔnɔ a ka sɔrɔladonbaw olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko ka waati labilali kɔni ka o kɛ a ye k'a sababuya kɛ a ka kɛnɛyaw kɔni olu basigilenba tɛ tentɔ kiiri ɲɛma ale kɔni ma sɔn o kuma in ma. Fɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka ɲɛsin chinois ka bolimafɛn dɔ kɔni ma min ni sanu kilogramme 200 kɔni tun bɛ a kɔnɔna la chinois bɛ sanu bɔ kɔni ni ka o kɛ kɛmɛbana lamini kɔni o la a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Afrique du Sud kaw ka jamana o kɔnɔna la bi juin kalo tile 30 de kɔni dilen don maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfura kɔni tɛ olu bolo Afrique du Sud jamana kɔnɔ u ka bɔ u ka jamana kɔni ale kɔnɔna la kulu dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka o kulu kɔni sigi k'a fɔ ko anti immigration o maaw kɔni nin ma kɛ olu fɛla ko ye hali dɔɔni u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna bɔ kɔni ka u ka nisɔngoyaw ni ka olu kɔni yira a yera k'a fɔ cɛba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale ye ivoirien ye n'ale bɛ wele ko Marc Gavou ale kɔni ye forum de la diaspora africaine kɔni sigibaa ye n'a kɛra o ɲɛma
kɔni ye ka tɛmɛ ale kɔni sigira Afrique du Sud jamana kɔnɔ san caman kɔni a ye o kɛ yen nɔ a yira ka fɔ fɛn min ye san 2019 ye a fɔra k'ale yɛrɛ kɔni ka bɔ jamana in kɔni kɔnɔna la nin cɛ in yɛrɛ kɔni y'a yira ka fɔ ko jamana in kɔni de ka di ale ye kosɛbɛ Afrique du Sud jamana marabaaw u bɛ ka nin waleya min kɔni ni ka o kɛ a bɛ ka ye maa caman fɛ ka fɔ ko nin waleya in kɔni tɛ waleya ɲɛnama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sa fɛn min ye africain yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ye Somaliens ka jamana ɲɛmaa ni o ye Asan Sheka Mohamudu ye juin kalo tile 29 ale taara tile 2 bɔ ɲɔgɔn ye la Addis Abebekaw ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Ethiopie jamana ye ani Ethiopie ministre ɲɛmaa olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni o ye Abiy Ahmed ye ɲɔgɔn kumaya in kɔni bolila fɛn caman kan a bɛ ye ka fɔ ko ni jamana fila kɔni bɛ fɛ ka fɔ ka bɛn kɔni ni ka o kɛ kalo 2 furukufuruku u ni ɲɔgɔn cɛ Yana an ka kunnafoniya datugu sa ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen o ye dafɛn ye yan foyila wasaden kɔrɔ ale ni an ka minisiri kɔrɔ dɔ fɛnɛ kɔni tun don ni o ye minisiri min tun ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma a kɛra minisiri ye fana minisiri min kɔni a kun ɲɛsinnen bɛ kunnafoniko koɲaw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre de la communication ye secrétaire général kɔrɔ fɛnɛ kun don Adama ale kɔnɔna la o tɛ maa wɛrɛ ye o de ye Yaya Sangare ye Yaya Sangare an dabama ka wele sira ale ma kunun juin kalo tile 29 san 2026 n'a ka janajaw kɔni fɔra an bɛna olu fɛnɛ da aw kulo kan Mali kunnafoni ɲɛmayaso ni cakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen Ala ka anw yɛrɛ ɲa k'an ta don ɲɛma kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan